Ayiwa alhamdulillahi rabbil alamina an balima maliyɛnw kɛrɛnkɛrɛnma an balima maçon ani sojɔlaw an bɛ aw informer fɛn dɔw la n'o ye nin wagati in na simanko ka gɛlɛn mɔgɔw bolo sisan nin wagati in na bon dɔw de bɛ siman kan ka siman fara ta ka bɔgɔmugu cɛ ka k'a kɔnɔ ka sɔrɔ k'a da nɔgɔya mɔgɔw ma k'a feere n'i y'a san k'a fɔ k'i baara kɛ n'a ye o kuma na ka sɔrɔ ka bɔgɔ k'a kɔnɔ n'i y'a san dɔrɔn i b'a sɔrɔ la siman tɛ dɛ bɔgɔmugu de b'a kɔnɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na a filɛ nin ye y'a ye 999 u b'a feere mɔgɔ de ma o la a y'a kɔlɔsi k'a fɔ siman tɛ dɛ n'a ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bolo ka na aw sɛgɛrɛ aw ka yɔrɔw la ka simanko kuma fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko nin siman in b'olu bolo a ka a jija a k'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ a b'a sɔrɔ taamasiyɛn min b'a la o ye kɔli kɛmɛ k'a kɔli i m'a ye y'a ye kɔli force de kɛmɛ k'a kɔli n'a ye kɔli force i b'a minɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ kɔli force de kɛmɛ k'a da kɔli k'a kɛ i b'a fɔ komi siman yɛrɛ kɔlilen don y'a ye m'a ye y'a ye nin ye bɔgɔmugu de ye anw y'a san sisan k'an bɛna an ka so siman tɛ n'a ye i ma baarakɛlaw yɛrɛ jɔlen ye y'a ye nin baarakɛlaw yɛrɛ jɔlen nin ye masɔnkɛ yɛrɛ jɔlen ye m'a ye manufuru filɛ nin y'a ye bon finalement nin ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ an bɛna kɛ an ka fɛn kɛ bon finalement an y'a sɔrɔ bɔgɔmugu de bɛ siman bɔrɛ ninnu bɛɛ kɔnɔ siman bɔrɛ 3 a filɛ nin ye a bɛɛ ye bɔgɔmugu de ye y'a ye wa a b'a hakili to a la inshallah taala nin tun ye nin information ye ka jira aw bɛɛ lajɛlen la wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu a b'a jija ka nin publier diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ siman sannaw k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ dugu la inshallah wassalamu alaikum